Hey, Abla. Yeah. Suruh mana em nom lagi na? Ça fait là. Aïssa, an ñoo nga sa. E nom lagi na sisan. E nom lagi na. Gorra bi ka filmer o tɛ koyi. Oh, Jumadu. N'o tɛ Jumadu a ɲɛfɔ ye. Ne bɔtɔ sɔgɔma n ye bin de kan kɔngɔ n bɛ n'o di sagani ma. E Surumana mun ye dafa cɛ la. Sɛgɛn filɛ sa, bi ma sɛgɛn bila e deli ka ji d'a ma. Cɛ ne bɛ suɲɛ ka mun de k'e la sa e kɔni b'a dɔn ne yɛrɛ tɛna yɛrɛ ka saga suɲɛ sa. I bɔ mun na ça fait ça i tilala kɛnɛmatɔw la i bɛna ne yɛrɛ suɲɛ sisan fo n ka so kɔnɔ. Cɛ nin ba cɛ ne bɛ se k'e suɲɛ cogo di sa i yɛrɛ wolo fa ni wolo ba cɛ n bɛ se k'e suɲɛ cogo di ala ka masa kana nkalon danna sa. Ayi n tɛ suɲɛni tuguni i kun nana mɔri de e kun bɛ fɛ ka sɛgɛn mɔri de. Cɛ gɔdɔn to yen sa e deli ka ne suɲɛli ko mɛn yan. I bɔ mun na sa n tɛ fɛ k'i lamɛn yɛrɛ de. Bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'i magalen sɛgɛn na walahi i bɛ tigɛ na. Ko tɛ sa n'i y'a sɔrɔ ne tun ye nson ye san kun tɛ saga ninnu sɔrɔ yan ou bien ni ba cɛ n ye bin kan kɔ kɔnɔ ko min di saga ma i bɛ k'o kɛ kuma caman fana da la mɔgɔ tɛ se ka ɲumanya k'e fana yan. E ka bin jira n na. Bin tɛ couloir kɔnɔ e fɛ yan. Zul n ka bin sanni ne ka bin sanni bɛlɛ ne bɔra ni dɔ de ye kɔ kɔnɔ bi n bɛn'o di saganin ma nin ba cɛ n'i y'a sɔrɔ ne tun bɛ ka saga ninnu suɲɛ sisan y'a sɔrɔ a bɛɛ banna. Wa dafa sa jali a ka ɲi sa a ka ɲi ka taa i b'a kalama sini n bɛ se ka saga muso in ayi non n yɛrɛ tɛ fɛ k'i kana tɛmɛ o fɛ kɛrɛfɛ yɛrɛ de deli yɛrɛ de i y'a mɛn bilakoro fɔlɔ kun b'o dabaga la. Fatou na ni y'i wele baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Ne wo e ne burankɛ n'o aw n'o kama. Ba ye burankɛ wa? N burankɛ ye. Fatou e b'i yɛrɛ ka lafiya la sila de ko don. Ba ne ni Sila tɛ ɲɔgɔn kalama dɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? A bɛ wagati jan bɔ ne ni Sila ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan d'ailleurs yɛrɛ mun b'a kɛ e burankɛ? Fatou n ye nin faamu a bɔla fɛ Sila tɛ sɛbɛkɛla ye nka i b'a de kan ka min kɛ sisan e yɛrɛ b'a dɔn fɔ furu wagati de bɛ muso la. O ye tiɲɛ. I ka jateminɛ i ka sɛbɛkɛla dɔ ɲini ka na n'a ye wa nka e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n ka situation a taabolo man ɲi n'i ko sɛbɛkɛla i yɛrɛ kan k'a faamu. Cogo di? E yɛrɛ ɲɛ b'an ka situation kɛcogo la fɛn di ne kun e kɔrɔkɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ nafa t'o la du kɔnɔ. E bɛ fɛ ka mun fɔ? I ka jateminɛ i k'a kɛ mɔgɔ ye dɔɔnin bɛ mɔgɔ kun. Ba e bɛ furu ko de la wa e bɛ wari ko de la? Wariko tɛ Fatou mais e yɛrɛ ka du kɔnɔ yɛrɛ kɛcogo la n'a fɔra kuma dɔ la an bɛ tile dun siɲɛ kelen o y'a bannen. Ba fɔ ko sunu ka taa ci kɛ ban ye. Ne tɛ se ka sɔrɔ la o. Ne ka furu ko o mun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ne ka taa waritigi ɲini o tuma la e tɛ ka jɔrɔ ni ne yɛrɛ ye min bɛ ne dusukolo la e tɛ ka jɔrɔ n'o ye yan. Fatou sisan kɔni basi ye bɔrɔ fara sisan kɔni basi ye bɔrɔ fara Fatou. Mun bɛ e dusukolo la mun de kelen bɛ e dusukolo la dɔ fɔ an mɛn kuma kɛ. Ba o tuma la e bɛ fɛ ka ne gɛn yan. Bamananw ye kuma in fɔ ko musojugu den tɛ kɛ foyi ye muso denjugu kɔ. Fatou nin ye e yɛrɛ kumatɔ ye ne ma Fatou. Ne ma kuma jugu fɔ. Ayi nin ko in banna ni e mana ni cɛ ye du in kɔnɔ yan ne yɛrɛ bɛ dɔ ɲini ka na n'a ye ne tilala ka kuma la tɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ i teliya.
Hein? Nouvelle du monde bas de l'eau. Nouvelle demande. Ok, faut attendre. Et alors, Mia, Ah. le farfou, on est à la même chose. Pour présenter à la. Je vais faire 600. On a ta multi présenter une fois. Donc, on fait. On essaie de prendre un peu. Oui. Fatou. Non? What est nouvelle demande? Oui, nouvelle du monde. Ne bɛ fɛ de ne fa ko k'an ka taga ko ka taa ne présenter a la e bɛ taa ne présenter i fa la san nafa dun ma b'o la Alisa, e m'en faamuya. An bɛ sɛbɛn kuma de la. Kulonkɛ ninnu dabila. Sisan, ne taara présenter ne fa la. O tɛ ko ɲalen ya. Déjà yɛrɛ a b'e dɔn, a b'i ba dɔn, a b'i somɔgɔw dɔn. Fatou e ne wele nin dɔrɔn de la cɛ sabali sa e bɛ taa ne présenter i fa la ne y'a f'i ye nafa fosi t'a la i m'a faamu e fa bɛ ne dɔn déjà ka ban donc o kun tɛ ko ne ka taa ko ka taa n présenter a la o Hali n'a b'e dɔn kɛ, o ni furu kow tɛ kelen ye. i bɛ tiɲɛ dɔn tan tɛ ne bolo tan tɛ ne bolo ni ci wɛrɛ bɛ yen i b'o fɔ quoi sinon min ye ka taa aw fɛ yen ne sen aw fɛ yen non fo su e kɔrɔkɛ bizarre in bɛ yen ne ka taa ni ne ye min ni Sule ye min kɛ ne la ne yɛrɛ m'o ɲina Hey, han i ɲɛ b'a la dɛ Jazu. I ni Sule cɛla, ne ka fosi de t'o la. I tulo bɛ n kan na? Ne k'o de k'i ka na an ka taa ɲɔgɔn fɛ. N bɛ t'i yira n fa la kɛ ko n bɛ e de fɛ. Fatou n'an m'an ka kow kɛ kɛnɛma an k'a kɛ kɛnɛma e ka somɔgɔ ninnu u si de ko man di ne ye Sule o i fa o i ba o u si de ka ko ma bon ne ma n'an bɛ se k'an ka ko kɛ kɛnɛma an k'a kɛ kɛnɛma o wa ni ne b'i furu don min na fana an b'an ka furu kɛ ne tɛ na taa aw fɛ yen ko fɛngɛ fɛngɛ dɛ Jazu, an sera foyi ya. mais n b'a fɔ cogo di o don la Sule taara anw fɛ yen ka taa n'a tɛ ɲini a la ko f'a ka ne ba bugɔ Sule fara ka bɔ ne la ni Sule ka kuma ye. ok Sule le jɔlen bɛ yan. n y'a faamu sa min y'aw fɛ yen ne tɛ se ka taa vraiment i b'a fɔ i fa ye n'a b'a sɛbɛn ma I jɔ sa. Ne y'i deli a kɛ Ala kama an ka taga. Fatou n tɛ se ka taa sa walayi n tɛ se ka taa i tilala han i tɛ kuma ne fɛ yan E bɛ fɛ ne ka mun de fɔ? ne y'i ɲininka de n'i tilala a fɔ n ye ci wɛrɛ bɛ ne la i y'a faamu ne tɛ se ka taa aw fɛ yen vraiment Jazu, e bɛ sɛbɛn la, e tɛ se ka taa an fɛ. cɛ k'an bɛ an ɲɔgɔn wele a ma Jazu bɛ min? Jazu. Sule wa a kɛra cogo di Cɛ min na fɔlɔ sa ko bɛ cogo di? non i nana mun ɲini anw fɛ yen i kɔni tɛna fɔ i nana kɛlɛ de la tuguni ne ma fɔ i ka bɔ n ka sira kan I bila bɛɛ la sa. an tɛ ɲɔgɔn ye sira la tuguni i t'i ka sira fɛ n ka taa n ka sira fɛ Yɔrɔ de fana ka ko bɛɛ ta i ka ko tɛ ban yɔrɔ. Cɛ min kɛra o kɛra quoi o tɛmɛna ne yɛrɛ nimisara nin ko in na tu vois. ka nimisa Ouais. Sule o kuma e ye musoba wɔɔrɔ de ye ka ko kɛ ka tila ka nimisa Fɛn dɔ bɛ yen i m'o faamuya quoi. ne bɛ min f'i ɲɛna min bɛ yen sisan komi e nimisala ne ma nimisa dɛ min ka di ne ye i donna anw fɛ yen cogo min na i ka bɔ quoi Cɛ olu ye kɔfɛ ko de sa o to yen ne b'o f'i ye min tɛmɛna o tɛmɛna quoi. Ne nimisalen de don nin ko in na i bɛ sigi ka faamuya. A jateminɛ même da yɛrɛ kɔnɔna na nɛ ni ɲi bɛ kɛlɛ kuma tɛ mɔgɔninfinw ma souvent intention bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ tu vois a bɛ ko dɔw ka rester ma k'u tɛ quoi. Bon déjà n bɔra n so ka na i fɛ yen ne bolo mago banna ou ni n bila yan bani a ca an ka tɛmɛ ni business ye parce que gɛlɛya yɛrɛ de bɛ ne la sisan tu vois. ni ne y'a fɔ i mana kɛlɛ ban yɔrɔ la i nana kɛlɛ o tɛ
o tɛ sa jazo yɛrɛ b'a dɔn i ka ko ka bon ne bolo cogo min na ou bien non ne ka ko ma bon i bolo dɛ ni ne ka ko ka bon i bolo Sulu n ka mɔgɔ ye sa chaque fois e de b'a essayer kuma bɛɛ chaque fois e de bɛ baga ne ma o ye fana bolo ko ne ye danga den de ye bon jo t'a la sa jo a jateminɛ wala an ka nin ko ban quoi ne nimisara an ka kɛlɛ in bila yan est-ce que i y'a faamuya an ka continuer ni bilo ye quoi parce que an ka teriya tɛ bi teriya an tɛ se ka fara o cogo ninnu na quoi est-ce que i y'a faamu fo ba ten voilà n'i y'o ten problème t'a la donc kɛlɛ ne b'a ban ouais mais min ye ko an bɛ baara kɛ ko ka continuer so ne tɛ baara in na tuguni quoi ne b'o f'i ɲɛna ka n'i dusu lamɛn sa ne changera o ne b'o de f'i ye ne taara n da ka miiri yɛrɛ ɲɔgɔn ka cɛ an ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo k'an ka continuer ka muso furu ka fɛn kɛ baw sɔrɔ i m'a faamuya kana essayer k'i bɛ n bila n kelen na sa mon cher e ka côté tɛ koyi ne k'a fɔ kun min na n b'a dɔn o don la ne ye sugo dɔ kɛ cɛ sugo in t'an ma gansan ye cɛ ka cɛba nin y'a cɛ cɛ bɛ se k'i jɔ cogo di sigo dɔrɔn i b'i bila baara bila sigo dɔrɔn kama n ko sigo ye ala lajarabiw de ala yɛrɛ bɛ mɔgɔ lajarabi souvent k'i sigo ni wa e sigo la yɛrɛ jumɛn fajiri da yan fan ninnu fɛ cɛ fajiri da sugu ninnu bɛɛ jinɛ sugu de sitanɛ sugu de don i m'a faamuya olu tɛ réalité yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ c'est à dire n'i fala sunɔgɔ la n'i ma fa ala b'a essayer k'i la plonger cogo dɔ la dɔrɔn ni jinɛw ye i m'a faamuya o sugu ninnu de don sinon foyi wɛrɛ tɛ yen an ka taa bilo la dɔrɔn ah surtout sul cɛ niveau dɔ bɛ yen n ye jateminɛ k'u ka tile filɛ na n ka cɛ il me marche trop sul ouais n y'a f'i ye cogo min na cɛ t'inquiète ça il l'appelle la dɔrɔn tuguni sul quoi an bɛ yɛlɛ fɔ sanfɛ i m'a faamuya tiɲɛ bon n'o de don an ka bi bila fɔlɔ wa lamɛri bɔra a taara baarayɔrɔ la a ko n ka sigi da kɔrɔ n'a nana sɔrɔ cɛ an dɔrɔn dara ye wa fuba tɛ sa mais sini wula fɛ an b'a jateminɛ n'o don niveau la quoi fo waati sini bɛ se ka na voilà cɛ bɛ tila ka te sigida la i bɛ n sɔrɔ yen bon fo n'a kɛra wuladafɛ yan fan yɛrɛ bon o bɛ n sɔrɔ ne tɛ taa yɔrɔ la n bɛ da la dɔrɔn ok y a pas de souci voilà donc on fait comme ça an b'a kɛ ten voilà n bɛ na sul yazo sul ouais ah cɛ ni cɛ ye bolo fɛri sa